Bismillahi malaktiga don kibaru kenega biye aramsaye emiye mekalo kliworoy anga foli bi obena tele kabine osigero bi kibara munu bambulo ka dokulo ka odo ode gafo ko faransi kuna fondila do beno ko ale koni be e jeju bulo gawo aywa kibara munu sele ma wula ida naka fo ko jado be e bololo sanfe o janun konna la ida naka fo ko faransi kuna fondila do be anfe yano malila ko kamini avril kalo klishi konna la ko ale koni kuntununendu aywa jen konna la abika ida ka fo ko ale mami ko ale to ko Olivier Dubois ko ale faransi kuna fondila do ni ale koni nana barado okumuna mali konina ko o senfe avril kalo kle shegi konna la ko ni majugu nun koni kunya ale mine wa ko ni wale koni kera gawodi ay daga fo ko ale be wele bla miye asumogo yi ani faransi jamana nyamogo anati teru uga fembe la jelenke warsa ale bifika singata aga susuga mina ko ale koni me ni mako fole nun bolo kuma bashi koni kale la folo aywa ni mako fole ni ale to ko Olivier Dubois ko ale koni kuna fundila ni abi baraka kuna fundiro sabala faransi jamana kono la wa ko ayara kumbe anfe yano mali la kabe mali do ko sobere ko aga bara do resefe akon tara kawo ni wale koni asoro ni wale anu koni sababu ya kuna fundila do koni banfe no ni ale to ko serta nyere ale boraki agina di ni wale honna ayida ka fo ko mi Olivier to ko yin ko akumba ka bara koni esrare koni fe ni ko in koni asoro wa ayida ka fo ko ni misika kuna fundila bela jelen koni soro anga jamana konna ko ore okumna ka ale be wele bla anga jamana nyamogo ani faransi nyamogo ko ga fera bela jelen ke wala sa ni mako fole be sega singana wa ko ga fera bela jelen ke wala sa bela jelen be sega la kana to ni ka bo ni wale anu honna aywa o tamani ga we kibara wala mambulo ka dokulu ka ore ka fo G5 Sahel ni luga brofala do ba anfe yano ulu koni bora ka demendo senu ka koni ye aywa kibara mun sila ma wula ira na ka fo ko tratado me kalo klina mi G5 Sahel mawye nu ulu koni ba anfe yano kulu koni bora ka demendo senu ka ye mamunu be no nulu chew koni fatura kuto ani mamunu be no fanani ese kontuye aywa ko ni mako fole nun kon bora ka demendo uluye aywa we ira ka fo ko demen kon na ka abita million duru koni bonyo go koni bo wa demen kon na la ko malo tulu ale ni magoro ni ko ore kumbe eni demen nun kono na la aywa o kun na la ni G5 Sahel mo ka nyama do kon be ale bora ka kuma ka ira ka fo ulu koni be malla wala saka demedo malian de bela jeleni ko ga ko miye senuta koni kerengene ya ko senu ka koni ulu bunya wa ko ku kumeni eni sonje wala sa ulu be seka figi u kerefeto mungu ba barake ore kumna kulu jete mineke sigidala mamunu be no ni setu ye ko ga demedo ye wa mi ere senu meri ale koni bora kanima ko fele no fu ko sobere ka ira ka fo ko G5 Sahel mo ni bara mge ko bara nyumando wa ale bu fo ku wala nyumando aywa kibara kuchela kibara ware mambulo ka dokulu ka ore ka fo coronavirus bana koni kuna fonuka ministre som sigile me kona okumu kuna nuru ya ira ka fo ku bana dunia sanga no wakati bana intaka bolo la nga jamana kono we seben kura bo seben betale ka bla me kalo kle durula mamu be no nuru karjigera coronavirus bana ksela nga jamana kono ko beta mamu kwa ani kono to honna wa ko ma pinani ani shegi fana kono be kulu kenela ma kelen fana be no ko ale kono fatura ko kabini coronavirus banakse kon damne la anga jamana kono samba fla ani mu kwani kono la fobi mamu be no nu garjira coronavirus banakse la ko beta ma batan saba ale ni keme kono toni bi kono toni shegi konna o ma batan ani saba ni keme kono toni bi kono toni shegi na mamu be no ni ala yu ka karfam beta ma keme nani ni bi kono to ani saba konna mamu fana be no ni ala koni kene ya duruma o kono beta ma ba shegi ale ni keme shegi ni bi duru ni woro konna aywa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka dɔ kulu kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata